أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل، فاتقوا الله تعالى وتوبوا إليه، فتقوى الله طريق النجاة والسلامة وسبيل الفوز والكرامة، وأهل التقوى هم أهل النجاة من عذاب الله في الدنيا والآخرة. قال الله تبارك وتعالى: ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا ولجنة الله هم الوارثون. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا، وهم أهل القبول. قال الله فيهم: إنما يتقبل الله من المتقين. جعلنا الله منهم وفيهم وإليهم. أبا فكاتنك ولمن دون كعلى بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. نستغفر الله ونتوب إليه. اللهم اغفر لنا وتب علينا واجعلنا من التائبين واجعلنا من المقبولين الفائزين. أما لفك تنوكا ولمن دونك على بركة على دي فمن بتنو لها بك مؤمني كبودا ولا بلبلي يوي مؤمني دي ماي أونغاني أسلامي دينينا بالله تعالى تنو لها بك نيرما لها يوبي يلما ما دولة باس رابك تشو دوي تشو منو ممغو نسوجا وبعلى تنو أوكا كعلى بركة دا أوكا كاولي يمان دا أوكا ما دولة باس لها يوبي تشو دوي تشو منو مغو كمبا كانو أكا تشو ريمينو تكلين أبي السبالي أفناكا كعلى تنو أفناكا كونو بعلى دبلو يفعل ما يشاء فعال لما يريد. ala be ñenema ko ke cugo la cugo munun kadaay ambi o ala tanu be alay alami huwa alladhi alladhi fama yaqbalu at-tawbata an ibadihi alladhi bitubi min aka jombulu wa ya'fu an as-sayyi'at alladhi fama be jugumon yafa. ya rabbi alaka yafa amma alaka hina ana alaka boda ke ayi alaka antulumagi ko ala de bi jugumon yafa ngana yine de wa ya'lamu ma taf'alun am minge ala bodo en fin ala bambe ka keta do ibi minge ni farkuloy ani bi minge ni duskuy bi minge dugula bi minge bangina ala bambe kalama ambi shiriya kurakuraya o alaka kilibandiyaka wahdahu ala kilindo la sharika la farangate alala sira shife farangate ala yere tigitila no ya ala datu farangande alala aka ko tigiyala farangate alala ko labenna farangande alala ala togawla farangande alala Allahu ta'ala mangutula
دمنت على لا لبند على لا ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ابن فون فميري وشيتكم على تشغو على نوشيمانغا ليس كمثله شيء فويتكم على تشغو وهو على السميع من مسدو البصير يلي مسدو على يليدو على منيدو ايرني فوي تكلي تشغو منا كفوي ني فوي كفوي تكلي أزلي أبدي سرمدي الله تعالى دي فما مي بدا مسدو أتفقوا على قدام ننك مجمعين أتفقوا بكم جيب مجمعين أفلات على لا عليه يدفع على كري صلى الله عليه وسلم قرآن الناس ناي كو دادي إيه ما يروي كو دي بدا على لا ليس فوقه شيء فويت على سنفه فما فويت على كفنك من عم يركل فاو على فما يما كان يركل فعلى كسمة كعلى كهنيني كعلى كدميني كسواب بين على فه وقاك الشريعة قرقرة عكرك تشنياك صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين على لمن شيكا كهني دافي isona ala kira ka cidiya mawo ibada hormala ya yere bana mawo ibada kira la hormala ya islameyo itaslameyo kira ka cidiya hinen ala kalimi ga rahmatan lil alamin ikembe ka dosoro la hali taslame hali kafiri o mana amba ina ala fi rabbi ala kan jidi o hinana nan zabatili fenga anana nimmi no ya islam ya dini ya rabbi alaka anjidi liman yala o ko ay wili da kan korobla nida'u taqwa alan yasra ya wili da ka o fonyere ka ko awye ambe ka je ka sra alan onge anga yon wili kana alan yasra ma anga na dan kutuba ke ro da mama angana da wajuli ke ro da mama an gilingile ka an yara kun wele kana ala nyesra yama ka an yara wele kana sigi ala mama ka an yara wele kana tubima ni ya kutuba bebe damne jien kono bi wasiyati taqwa o te gwanza koy kutuba be damne we ka wele da kana ala nyesra yama kada ka koyin to bebe skiwo deka ni ala yesra te foiti environ fembe ala ko barala ni ala yesra te ngo foiti yera malasadu o qur'ana aya munu yo fo ka nyon hakili jigin o aya wala ango kuma kono ala yesra ye kishi bodela o ya folo ala yesra jon olude ma kishilewi jena ya olude kishi dungewi lahara kadaka kumamina ni ala ikale ka foko bebina doja anme kono ana qur'ana yo kuma info akuma be masra abe ma hauja be hakilima joroki hami o yujme ka foko ma kilinde ana fa ka soro we janme dumbai tafsir kala ya fasar ni mi o suratu tikalde kada ka suratu e point mina a bambambe jahannama kuna mana imani ye aljina kono doro wa sor ye point tige bede dimbatike ko kuma de koroyo ko benado jahannama kono koroydi bena suratu tige alay kale o kam minge aye kishiba folo jumon to fo thumma nunajji alladhina ittaqaw ونذر الظالمين فيها جثيا ala kombe mamunun kishi siratu tigela ku bo jahannama kono ku bo usranye ko baina ku bo jawli ko baina ahlu taqwa way ala yesranye dungewde ko mamunun sirana alanye kile ya rabbi ala kan faro jama kuluka aflana bebe bunya kaka yini
bebe karama ka kayini فالكرامة في التقوى جيه بنيا لا هرب بنيا جيه كرتا لا هرب كرتا على كجت بمينغا ما فاين رك ببولا كومنو نفيد غا ادم دنيا بنيا حقيقة يريره ادم دنيا سبتلا يريره وبسرو على نيسران يدلا جينا يعني لا هرب تانو قرآن يوفق على آدم دي ببويا فلو وي آدم دي يرى جملة لقد كرمنا بني آدم على آدم دي يرى ببويا ني آدم دي يي قرآن آدم دي نبغون تكلين ينما يفهم ورا منو بي آدم دي نولو تكلين nga آدم دي يرى دماني يونچه بويا سا كرامة من بي آدم دي يرى دماني يونچه تتفاوت وبي فونيونغو نوكا على يسران يد مجري عليه فنفو إن أكرمكم عند الله أتقاكم أو لما با على يرو من بسرع عليه من أن فلوكا تشانتي من فامايكا تمتو كاتي من يشكو كاين تو تايتي من مجموكا كاتشان تو تايتي أهل التقوى على يسرانيا دونيو أولو دي ما باوي على يرو ني دونغيرا مي على يرو هل ني ما كوي مغاو يرو على وسر شيري وكفى بالله شهيدا على وسر شيري ني على شيريرا ما من ما بايكا او بي وساكا بو شيريا بما بكلو كو كما بك شيريا ما اوبمانا نامبي بونياني جين كونو انغا نينا على نسرينا نامبي بونياني لاهرا انغا نينا على نسرينا على يرد كوتي كو ميغا بوالي روي مين بسرا على ني angan chesri ala israel baraw fe angan chesri baraw fe bara munum be jon fara ala israel jonga oko ambe baraw barala na mamine fudu sanyi koro woshidu odon bawko ko bara mineni mahsurun wa maqsurun fi ahli at-taqwa bara nyuma mineni ko ode kafumbe nyonga o kosorombe jununa fi ahli taqwa ala nyesranye dungewula nimbe qur'ana nasude de qur'ana ayawde be kuma infode inma yataqabbalu allah min almuttaqin koni mineni be kala fe nyala be bara nyuma mine ki kado inma yataqabbalu allah ki kado ala be minenike min almuttaqin ala nyesranye jonde bulu oh ala nyesranye jonde junwi ta qur'an fle ahlu taqwa tu ka baraw fle ala nyesranye jonde junwi ala kira sifatu munun fula to laje ko nsigi be ala nyesranye ka ni jon srana ala nya abiyi kewalewla abiyi ka tasarrufatu bela abiyi ka la hala bela kada ka ala nyesranye sigiro eduskui التقوى ها هنا الكريري صلى الله عليه وسلم كو على يسرني ابياندي او كرا كو كو ابي كروته كو ام ربا مبلو دا ينغا او بابوده لا ناظرنا عليه ودب باني انكي ولولا ناظرنا عليه او باني ان ولولا ان كما فوتولا ربي على كانفرا ادونيوكا على كانجي دالين يسرينا كو كما ني بارابي منه أبن من عليه سرين جون دبل أيها المسلمون تبارك اسم ربنا وتعالى جده وهو غفار الذنوب ستار العيوب ينادي عباده وله الحمد يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم أسلامو أنواع أوضاء نونو actualité be chugo mena bi foyte ambulo foka nyon wele kanyere wele ila tawbati ila Allah ila الرجوع ila Allah توبوا إلى الله وأنيبوا إليه واستغفروا ربكم
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. عليه السلام يكفي أما شوني سكي ميغا أغاني واتي نونا ويا توبي كاسي علما أكفسا خودوي كن نونا أكفسا كماتشاماي أكفسا تحليلاتوي كم نبسينا جيه كونو كراوكي أنيفو تشوكو تانشي بلو hali ma munu yɛrɛ b'a ko kunna u t'a ɲɛdɔn jango anw minnu tɛ fɛn kalama la Mali ta dama ko tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ n'i ye diɲɛ yɛrɛ actualité ta k'a lajɛ wallahi diɲɛ ma tɛ fɛn kalama diɲɛ ko la bilen diɲɛ kungango a experts se u dan na a ye khubaraw se u dan na maa minnu n'u bɛ sigi ka ɲɛfɔli kɛ wala kira nin fode sallallahu alaihi wasallam wallahi ala kira wali do fo kono sabatira wal mano charna du kolo koka akhiru zamanna hadisa wona nay ko okmaina aka kodono wera kuna bisri wa ba ala wele ka dese ati dugo jabi aka kodono ayre bolo mamunu be kodo acela olu kuna bisri olu yere ta do be memfo kuma korote ko ne ko dona e mo fiye de an yɛrɛ biski ko an bɛ maa minnu lamɛn an tulo bɛ mun na bi dun b'a dɔn i bɛ min yɛrɛ fɔ diɲɛ ko la bilen jango kɛrɛnkɛrɛn ma an ka jamana fɔta banna nka a silamɛya ta fɔta o ye ɲɔgɔn hakilijigi ye o tɛ ban fo ka taa se dugukolo melekeli ma kaba an ka kungo ninnu daminɛ na min fɔra o de fɔra a camancɛ la o de bɛ fɔ a laban na wa dilancogo wɛrɛ t'a la n'o tɛ dɛ an ka segin Ala ma ni jɔn segira Ala ma komi an ka diɲɛden ɲaaminen don an bolo ni segira Ala ma ni diɲɛ ma ɲɛ ni lahara ɲɛna ni maa min ye lahara sɔrɔ i ka foyi ma tunu nka n'anw m'an cogo dɔn a fila bɛɛ de bɛna tiɲɛ an bolo khasira dunya wal akhira dhalika huwa al khusranul mubin n'a m'an cogo dɔn an da bɛna ko ye dɛ ka d'a kan n'i ye ahadasu ninnu filɛ ko minnu bɛ kɛ kuma dɔw la a b'anw se kungo min ma minnu yɛrɛ bɛ ko kunna olu t'o kungo sɔrɔ ka da an ka cogobali kan ka da an ka kuma fɔtaw kan ka da an ka wale kɛtaw a ye to an ka sabali an ka segin Ala ma ko in bɛ dilan ni min ye segin Ala ma don dɛ wa segin Ala ma min n'an bɛ wele da kana o ma bɛɛ kelen kelen ka i ni yɔrɔ jɔrɔ o la an kana fɔ ten hali ni ne kelen ɲɛna o bɛ mun ɲɛ a la o hakilila ninnu fara farali ɲɔgɔn kan dɛ jamana bɛ ci ni o de ye du bɛ ci n'o de ye kin yɛrɛ bɛ halaki n'o de ye an b'a fɔli min kɛ ko maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye nka est ce que o y'an kelen kelen bali an k'an yɛrɛ ka sɔrɔ ko ɲɛɲini o t'an bali o la o bi ni i ni maliyɛn fɛn o fɛn ye baro kɛ an kelen kelen bɛɛ de b'a fɔ ɲɔgɔn ye i ni ta koyi e kelen bɛ se ka mun ɲɛ nin na o kɔrɔ ye hali yɛrɛ ka tɛmɛ n'i ka tiɲɛni ye e kelen ka ɲɛni tɛ foyi ɲɛ nin na e y'o miiri i ka so ye ni yɛrɛ y'o miiri a ka so ye e y'o miiri i ka bitigi kɔnɔ ni yɛrɛ y'o miiri a ka bitigi kɔnɔ ye o kumana juguman de bɛ bɔ an kelen kelen bɛɛ yɔrɔ o de bɛna ka na kɛ foroba juguman ye ka jamana sigi a sensabara kɔnɔ nka an yɛrɛ ye bamanankan min fɔ ya ka kɔrɔ n'an kelen kelen bɛɛ hamina ni a yɛrɛ ɲɛni ye bi aslahi nafsi ka jɔrɔ ni i yɛrɛ ye i ka kan ka min kɛ i ka devoir ka o lajɛ ya nɔ silamɛ ɲuman hami de ye ale ka kan ka min kɛ wallahi alakira y'an kalan de la sallallahu alaihi wasallam hali ni waati tiɲɛna ɲɛmɔgɔ kunda alakira ye min fɔ a ye taa lajɛ hadisa la a ko aw k'a ta kɛ nka aw ni min ka kan a y'o ɲini Ala fɛ ka d'a kan o tɛ tunu abada maa si ka hakɛ tɛ tunu n'a ma d'i ma diɲɛ a bɛ d'i ma lahara e de dun dan bɛ lahara ko la mumini dan bɛ lahara ko la tuma ni o danaya b'i yɔrɔ o danganiya b'i yɔrɔ
etatna tunu ko inawo ebe jorod meina we e kanga minge hake mimbe eka wani je flebi ka actualité fle jangu kerengere ma an rufea makangi janto mina we ire kuyi ire naga koroko ire blambe kumununguna ire ka islahu damne ire la ka tubi damne ire la wallahi ala joy mamba do dilla kan fo aka hiji sa bedda mbale mina ka fo ko absira ala nye ak bunya be mo yoro ko mi fem bunya be fen yoro arafa kenaka akashira akoy ma don ni njama kulu ni ala ka hinaka kan la alla funa kera ne min bu chela kamada ay ale de ke amo bela jurmutkisa ale de psiga ke tere ma to ma ni kenaka note ale nyeben nuna chugumina uni ala ka hinaka kan uni ala ka yafaka kan تواضع الصالحين على يسرى جون غير مجكي أنوكا سيجي علما أنوكا يرى لها لا يفلي نعم بدينا ما يرى كوبي أم بسقولان به نيوالك موي أم بسقولان به نيوالك كوي كسر نيه جمانا يفلنا فوق كرو بس يا كافو جمانا ينابه دينه كنو بكا دبانيا با دينه نده إلا من رحم الله بسقو فوق فراكا تندمدي تاني جمانا ينبه دينه كنو dode ka dabanye kacha dotai nan sigira kana nga dinema nan sigira ala esrema ala ko be adama de ka jiede jo sinvete ndron ya da ala ka jatete jieka nga ni srana ala nyani ala esre jugo na esigida o sigida labo qur'ane o laydu de taw na ya ke ala tay jienye ni koni oye o be ke an deme toti hal no tanga layni automatiquement تلقائيا وبكتي على يسرى بسيغا مين بالي كوجولا كمبالي كلام ورج مين بسيكو بالي بالله عليكم ام فيون فنسغليف لا امبي بشيريوكا على يسرى بسيغا كوجو مين بالي كمبلا ورج مين بسيكو بالي بوليسيكو كمبي marama fe chaya to kumbe surveillance fanga bunya jamana kono koloshilike minon chaya jamana kono otego kumbe minon nga chamunu fe katemonga uluka jamana kojugu ka chank mado kateme yangao chaque seconde chaque minute basoro hadisa do besina kojugu do besina yayi madowla yanga juma misru fle yanga wajuli kena bawfle madowle basoro koloshilike la erete nga ere koloshi ko nambe ala kula ko yayin ladabu yoro yayin ala yesre yoro ba soro koloshi kala yere manjan ayre mamnu organiser marfatu bolo beretu foy do mette dora yaketa nga kuma do ba soro ni o jamat la tanabla dongero la ni yulu bla kalo koro do la ni marfa make ku garde foy nyeti soro foy la an ba ke ga nyina ala ko min ko an ajien ko la wallahi na masiga alama ame metande parce que kuma do la ni an were kuma chugul leme hal islamo yere kuma follow kuma do la ambe ala ko imbo ala pe ko black refe ka soroka here yini ka soroka lafiya yini jamana kono ka soroka ben yini ala mo be ben chugo disa ni udusku masani aka nyeshi nyoma mo bi nyon kanu chugo di nu masra alanye balma ya islamaya balma ya mamunun ke kile balma ya wara jume mpe ko lu faranyonga ni limaniya masega jama kulu fen faranyonga mu wara bulu faranyonga billahi alaykum yal am be fen wara soro kabla alakam am mina wara be soro bulu kabla alakam mina ndale unona mina munu ba adama de faranyonga mina munu ba adama de suku kolo ala yo mina de di ama ode islamaya bara minum ka faranyonga siraw di ama batola ka nyonganu siraw do angoro ka here ke nyoye siraw do angoro ibe here mingan ni yere ko nywana kan ni islam nyoy ko o foko bogola don ala kire kuma mun fa sallallahu alaihi wasallam islam ya nyomine na kiliyan law aw be mu were soro ka blawo nona nabi bay ambe be ka ben ni jamana ngono ngambe ke ya islam ya ko de jamana inde famba islam de
jamana in maa o maa bɛ ɲɔgɔn na silamɛw de bɛ ɲɔgɔn na ani diinɛ wɛrɛ tɛ o ŋa yɛrɛ dama don bana ala y'an wele kana jogo minnu ma ala y'an wele kana bilasiralikan minnu ma a ye bilasiralikan minnu di an ma n'a bɛ bɛn ni kelenya sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ ɲɔgɔn kanu don an ni ɲɔgɔn cɛ munna an y'an kɔ don kira ka tawjihatu n'a ka irshadatu la ka sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ fɛn wɛrɛw dilan an yɛrɛ ye ka sɔrɔ ala dun ko kira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam a ko ansaru minnu filɛ nin ye n'o ye madinakaw ye al-aws wal khazraj ne de y'u dusukun deli ɲɔgɔn na n'a sababuyaw ye fana ne de y'u dusukun deli ɲɔgɔn na ni ne kun tɛ hali ni ye dugukolo nafolo bɛɛ n'i y'a bɛɛ don u delili la ɲɔgɔn da fɛ i kun tɛ se a tɛ se ka kɛ nka ne de y'u deli ɲɔgɔn na walasa k'u kɛ k'i dɛmɛ bon silamɛw an ka segin ala ma an b'an yɛrɛ kun wele ka silamɛw wele kana kɛ kana jɔn i niyɔrɔ la balaw la dɛ wallahi alladhi la ilaha ghayruhu an dɔw bɛ yɛlɛ la an dɔw bɛ tulonkɛ la k'a fɔ ko jamana ko tɔɔrɔ ma se an ma fɔlɔ a b'a fɔ ten de o tɔɔrɔ in bala ka se maa minnu ma i balima minnu ma olu ye e dɔ de ye o innamal mu'minuna ikhwa silamɛw ye balima kelen de ye ni tɔɔrɔ ye silamɛya sɔrɔ kɔrɔ danna tile bɛ danna e tɛ a filɛ bi an bɛɛ bɛ hami ni Palestine ye e bɛ hali Palestine yɔrɔ dɔn e tele tɛ e bɛ Palestine yɛrɛ bɛ hali sigiyɔrɔ min na e b'a dɔn nka an bɛ hami n'u ye mun kama an bɛ jɔrɔ n'u ye mun kama ka d'a kan ko an bɛɛ ye diinɛ kelen mɔgɔw ye mun y'a to anw labanna ka kɛ mɔgɔw ye maa minnu bɛ jɔrɔ n'u yɛrɛ kun kelen dama ye tant que ni tɔɔrɔ ma e yɛrɛ kun sɔrɔ e t'a dɔn ko tɔɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ fɔlɔ tant que ni tɔɔrɔ ma e yɛrɛ ka denbaya sɔrɔ e t'a dɔn ko tɔɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ an b'a la ka taa ten de o ala ka bɔda de kɛ an ye fana segin i yɛrɛ kun ma n'a fɔra ko bɔnɛ ni balaw bɛ na jurumu de nɔfɛ ne tɛ n sigi ka maa wɛrɛ ka jurumu lajɛ o la dɛ i b'a a lajɛ i yɛrɛ de fɔlɔ la an kelen kelen de bɛ an yɛrɛ kun filɛ ne yɛrɛ b'a la ka mun kɛ ne nin yɔrɔ ye ala jumɛn ye ka d'a kan ni se wɛrɛ ma k'i ye jamana kɔnɔ i kana se ka jamana foyi yɛlɛma nka i kan ka se k'i yɛrɛ kɔni yɛlɛma dɛ ala kɔni y'o se d'an kelen kelen bɛɛ ma ne yɛrɛ tun bɛ kojugu min na ne b'o dabila bɛɛ kelen kelen kan ka hami n'o ye bi i ye faama ye o i tɛ faama ye o ko in i da b'a la o i da t'a la o wallahi a kuma sira maliyɛn ka sira ala ɲɛ ka segin ala ma ni jugu sagoya tɛ fila ye kelen kɔni o y'anw sɔrɔ ni jamana laafu tɛ fila ye kelen kɔni y'anw ka jamana sɔrɔ ni jamana yoboyabali ka déstabiliser ka jamana ko bɛɛ bila yoboyabala ka jamana kɛ komi i b'a fɔ ko jamana ko yɛlɛmana ka kɛ komi tulonkɛ a y'anw ka jamana sɔrɔ fo n'a bɛ ten kuma lakalew ni ɲɔgɔn jalakiw o tɛ nin dilan koyi wallahi mali cili ma cun an kan a nana dɔɔni dɔɔni de wa a nana ni jogo minnu ye hali sini mɔgɔw b'o jogow la sababu minnu n y'a nin ko ninnu na jamana kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ tɛ mali cogo la bi yan hali ni mɔɔw su dalen filɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ la ka fɛn ɲini o suw la wallahi aw y'o seere maliyɛn bi hali accident mana kɛ maa kiringaralen dalen joli la n'a nana a lajɛ a b'a sɔrɔ dɔ y'a ka téléphone bɔ a kunna n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bananen kiringaralen donnen urgence kɔnɔ u bɛ boli ka na taa nin sanga na n'i nana i bɛ don n'a ye taa nin sanga na i bɛ don n'a ye i bɛ se ka fura san 20,000 ni kɔ 30,000 ni kɔ a si tɛ k'i ka banabaatɔ la maliyɛnw de b'o kɛ anw de bɛ kilo tigɛ tubabu mana kilo bila ka na k'a kɛ kilo 50 ye anw de b'a yɛlɛma k'a kɛ 45 ye anw de ni gɛlɛyara ɲɔgɔn na sinji tigɛra balimayaw tiɲɛna kojugu bɛɛ dɔ ye mali labɔ dunanw kun bɛna kojugu minnu kɛ yan bi dunanw yɛrɛ tɛ place sɔrɔ anw bolo la n'i bɔra siradaw la jamana in yɛrɛ den na b'i jɔ sirabada la ka jɛnɛya kiliyanw ɲini ka sungurubaya kɛ a wolodugu mɔdugu la o caman bɛ bamakɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni ji bɔra yen fɛn min bɛ min ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mali la yan ji kɔfɛ o ye dulɔ de ye
ne ma sebe ko munu ya kuna fondi o te dine mo were ma di ku be dine ko kuma do ku be dine contrôler o dine de me la jatemne de d'autres espère ou de do munu ya jatemne ni ji boray l'eau de consommer kateme bekaya o be ko fe on biski amba yere yiniga ko balaw bora mini ne ko ni mali soro chukodi di ne ko mali keradi yere yiniga ke era beke ga na fulu yini chukodi era be baradala chukodi nganya jumi be era la malla ngambe ko ayre keleni di hatta al ulama hal din barakalaw illa man rahima Allah minhum beko nere kelenga nafa mamunu bi bulo barala imoko tolula ini mamunu be jela imoko tolula ko ini munu ya jutke ini munu ya barake imoko tolula ambe ba ini an kilingileni de kayele jamana jumen be do dala o kanka hali anga jamana be ni crise bayna ni ngele ya bayna nga onata be madola geleye nyire bi jam godo wiye kadaka ko alebina nafa do soro koina torom minabe jamana soro akadi mo godo wi kadaka alebina nafa do soro wal ma dobina bonye mo yala alebina blala ne kashikodi anga jamana be wodo mina kashikodo halno ya soro ede bina nome akosa obi yala ikangi siga nomination siezi kono kakashi kadaka anshika heretenna ni maliere ye ne ko ni jamana façon ajugu abarobo chukodi mamunu no te anga jamana fe ani mamunu ti yon kamfo bi anda fe jamana bi misal lita malika ka foku kana tutaka kandashi kasoro awe ngoye jamana chamana ka kon yana ka sanfea wajulu kala kuma na fe be fora ni fe infle en fait ni infle en fait awati antura mi yon malasa e mali ni tsika ke malla ko la mali he sina ngoya banfe ya malla ya be de furumbe bema e mali ya tsika nyon kele enye be kodo la malla bi am yon wele kana bema ne rek nta fe kan dadu ni kuma minuna nga fe do be lu foli wajibi che do be adama de ni yo yeki dade uka o fanay adama ngoye ire kumbi jala kimina ina ala chela ni malta ka flebi an fon fembe wele da kana beni kiliyama kana jamana dun nga nyomine an yere di an naga korom mo ma se ka ben folo andu ala ko man fara ka bonyona fa be na fa yini di oni ben be ke adama de na naga korom mo de katolika ben folo kateme yoro jana maka nga jamana yi ka fleb adama dum be fara ka bonyona chugumina bo fara nyonga ka kiliya glisra ka fara nyonga buluda ka fokube jamana kula holma ka fokube dina kula le sakunje ba bu singa nyom blati ka nyon haram yati ala ko dunte be na fakoti jamana dum be joni nganga inko imba mfe hala nga fara fi société ou abede beta haliya ni mina dogonu jera ka bara dam ni bara yiri wa kuma sera ubi yombla ni mina a tirke o jera ku bloqué nyonga ka bara dam ne na yiri wa kuma sera ubi yombla wa farafi ka nyombla kilingile strafe abe nyere kilingan na fa yini de CV hali bade mawdona nabi mado ba soro ni fasara koroke koroba ko fale ka na fulo bede do ayre na din kono ka dogo ke utuyi mado la ni karamo sara ba soro du kono dingilengo fale ka hera binna Allah horomana ale kilengo beddu ana diuna ka dogo nuntuyi on yi mo ma façon an yele manaka ke mi ala mamme an ngani jamana inka duk be jeka ma kilimbo ka bla jagula anafa bi se dude bema karsa e jago kan ela ta jago ke amambulu ke nyonga kadima a ina nafa bi se gi bebe hera surala karsa di tunga feta de be ni ka bu bolo ke nyonga ki deme bita tunga fe anafa bi se du bema mu on yela manaka ke ta na qur'ana ya fode inna allaha la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim wallahi nan hakilla ko anga kunu ngai kwa yele mana bi jugu yara ayi siga yere ma ngai laje
jugo de juguyara tabiyaw de yelamana dusukun de yelamana